kalo tile 12 san 2020 sɛgɛnbali ɲinanbali o ye aw de ye k'a sababuya kɛ aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se mali kɔkana ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ni y'aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka jamana ɲɛma ni o ye bandaw ye a bɛna bɔ an ka jamana kɔnɔna la novembre kalo tile 12 ka taa se a tile 17 ma san 2020 a bɛna taa yɔrɔ mun na sa o de ye CEDEAO jamana dɔw olu kɔnɔna ye bandaw a bɛna taa ganakaw fɛ yen nɔ n'a bɔra yen nɔ a bɛ taa Togo a mana bɔ Togo a bɛ taa Senegal la n'a bɔra Senegal a bɛ taa Guinée Bissau ni kunnafoni dira sa a ka kunnafoni lasebaaw olu fɛ bɔlɔlɔkana o la kunu sufɛla la bandaw a bɛna taa ganakaw olu fɔlɔ fɛ yen nɔ ne a sera yen nɔ sa ani Gana jamana ɲɛma u bɛna sigikafɔ min yɛrɛ sa n'a bɛna tali kɛ novembre kalo tile 12 ka taa se a tile 13 ma san 2020 sigikafɔ in bɛna boli fɛn min kan sa o de ye jamanaw u bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Kabini arabado ni an ka jamana ɲɛma n'o ye bandaw ye ale ye bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ sa ni a bɛna tali kɛ conseil national de transition kan o yɛrɛ ye fɛn min ye sa maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛna wasabulon ni ka o nɔ labila cɛmancɛ fanga ye ale kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko jɔyɔrɔ fanba o dira colonel Asimi Goita n'a ka maaw ma jɔyɔrɔ 121 na sa jɔyɔrɔ 22 o bɛna di an ka wolomasiri tabaw ma nin ko in kɛra waliya ye sa waliya min n'a kɛra gɛlɛyaba ye an ka parti politique maa caman bolo fo ka taa se faraɲɔgɔnkan jɛkulu maa caman ma olu y'u ka nisɔngoya yira nin ko in na ni ka tila tuguni k'a yira k'a fɔ ko maaw ka faraɲɔgɔnkan kɛ nin ko in na. Camion citerne ni ale ye camion ye sa n'ale bɛ taji ni ka o de ta kunu sɔrɔ an ka faba kɔnɔna la yan nɔ tasuma de mɛnɛna ale la a kɛra sababu ye ni ka maaw olu jogin ka tila tuguni ka bololaminɛ caman ni ka o fana tiɲɛ ni bolimafɛn ale tun bɛ ka bɔ samɛkaw de fɛ yen nɔ ni ka i kunda dugu kɔnɔna o kan a kundatɔ dugu kɔnɔna kan sa a y'a ka boli ni ka o laban dingɛ kɔnɔna o de la nin kuma in yɛrɛ tiɲɛtigi la sa an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn kow ma olu la tuguni ni ka taa u ɲɛda nin tiɲɛni nɔ in ale kan. Kabini arabado novembre kalo tile 10 san 2020 Istanbulkaw fɛ yen nɔ ni an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture ni ale tayana yen nɔ a su o bɛna na an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ sini juma novembre kalo tile 13 san 2020 a ka janajaw olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ juma kunɲɔgɔn n'o bɛ bɛn novembre kalo tile 20 ma san 2020 ni kunnafoni dira RFI ma olu de fɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛma n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye kunu araba novembre kalo tile 11 san 2020 ni jamana ɲɛma ye ani u ka fanga sinamatɔ ɲɛma ni o ye Ari Konan Bedie ye u ye sigikafɔ min yɛrɛ sa ni Alassane Dramane Ouattara ale tun y'a laɲini a ka kuma kɔnɔna la u ka jabaranin na tile 2 kɔfɛ nin sigikafɔ in ale kɛra parti ɲɛma fɛ sa ni o ye PDC o ɲɛma ye. Etats-Unis ka jamana kɔnɔna la kabini a yirala k'a fɔ ko Joe Biden ale kɛra jamana ɲɛma ye a dugusajɛ bɛɛ lajɛlen la Donald Trump ale ye layidu ta k'a fɔ ko a bɛna nin jamana ɲɛma in ka jaabiw ni k'a yira k'a fɔ ko a ye suyɛnni de kɛ walasa ka kɛ jamana ɲɛma ye o de siratigɛ la sa k'a bɛna damakasi sɛbɛn ni ka o don damakasi sɛbɛn min yɛrɛ sa ni a kɛra gɛlɛya ye a yɛrɛ bolo k'a sababuya kɛ a ka sɔrɔladonbaw olu ma se ka waleya fosi de yira min b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛma kalafili ko namara kɛra ale kɔnɔna la o siratigɛ la sa u ka kiiri tigilamɔ a ye damakasi sɛbɛn fɛn o fɛn don ani a ye sɛbɛn fɛn fɛn fana don u ye a bɛɛ lajɛlen lafili. Ayiwa mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la mali kunnafoni.net ale ye jabarani kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na a y'aw timinanja halisa an ka video emeli ale fɛ ani tuguni aw ka to ka abonné an ka page Facebook ani an ka page YouTube kan halisa tasi kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o ta k'o di an ka jamana ɲamakɔrɔ Amadu Tumani Ture ale ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu don kɛ ala ka baara dali nɔgɔya ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen aw k'an bɛn.